بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملمو أمجك على تنك على بركة أم بسالي دنفولا صهر ما كانوا على كراي أنا سمغو أني مومد تغروكو فكتا جودون سي على كنين أو بلا جلين فرا أجمع كلو سنو مينكا بواجلو كنكونو أم بمكو nyarela an karamogo a Sheikh Ibrahim Fofana ale ka mauludu min be sigi sango sa nyarela kaw feino ka kayni nyinantaye a bara bela jelen kera ka be marsi kaloma san bafla ani tani kononto a kene kono mogo bora fan bela jelen fe kana wele ka injabi karamogo la kaw chaman kumbe kata se anga imamuma nyarela kaw feino a Sheikh Ibrahim Fofana ka mauludu kene kono shirifla jabarani toyara ansira ka misro ka lasi awma anga je ka nyama dawfe alhamdulillah Mauludu akumi kere mali kono ya akumi lagoshi mauludu kela akumi neni mauludu kela akumi dogoya fe be dara mauludu kela uka me mogo minun kero sababu ye olu yeru ka jugu bi ka teme mauludu kela uka mauludu fetilila kalfa ala ye jamana ni son fe do de la malien yere ma mali do aywa na sorla malien ku ye mali do na gole mi malika nyangma wulila ka boydi Allahu akbar amado kalfa ala création de joli wolofla sangolo ibili joli wolofla duguma kolo e joli wolofla safan marwa bi boli chien joli wolofla tawafu bi kal kabala chien joli wolofla suratu fatiha bi be haya joli ma wolofla jebe Franjere wolofla ne be malla na bora malla te je jamana shini Allahu akbar amte done mali kelimbe ani franjere abe franjere wolofla ne nyonche Allahu akbar ko tokodi billahi dogo bi bekle wolofla ndima me ala e mali di kenegere kam mali sigi hakla ko nga nyinne doa aywa hala majatu wabu yeru ye kake nga ala mana min kanu de bike ko sebe ala nyini namu woro ko so Allah taala ko qur'ane kono ala kira muhammad ali salam aku warafa'ana laka zikraka ko sebe di forade aku muhammadu nere Allah taala de ko fo korota muhammad e bi ko fo yorola hal ne klema boy Allahu akbar tesibiri kana ala kira juguya wa juguya te ala kira la ay o taala bebi ala kira ka publicité ke je dungu ko sebe fone muhammad diseli aywa hali muhammad diseli na bona dalay ba kame ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba fodere wala ba amala kira ka publicité ke ya kalfa Allah taala ko ale ala kira ko fo korota ko sebe ne mauludu surunyana mauludu kela wane o debi ala kira ka mauludu ke ka kon akeba ruyi Allahu akbar wane kabi mauludu to mana to kalo saba minun ko mauludu ko te cin olu de be mauludu publicité damana ko radio nu ka telewula Allahu akbar kam mo yuru la so mi fena halande min kalama kuma do ko asime ko sebe ne munye ibina yu bina sigu ka radio nu na walma ko telela ha sisa bolisono bina damana sisa aywa ala kira jugu de bina damana sisa abitu la ko mo ko kati sigi kibe ala kira ka wololi ko kuma fi dala Khalifa demi walma faminga wuloli ko puma tise ka fodala oye famin do me quartier kono ne shuweni Allahu akbar choroba min de dorenya mogo ka sheshu yako walma bakro ni shu yako aywa no ka bangini kuma fora kare kono wekele wasabe nga famin nana kana jiebe ka horonya ka jiebe sama tuma mi jiebe bina jigi halaki dinge kono ale de nana jiebe le jele ta ubolo makata njo kishi kan usafe Allahu akbar neche tuma mi Allah taala ko qur'ane kono ako wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ako muhammadu ne me chiki ke foye fo hine kana dave bele jele ma Allahu akbar neche Allah taala ma fo muhammadu nyi chiki kana salame o made bal ko nyi chiki ke hine kana dave bele jele ma Allahu akbar ala kira muhammad alayhi salam wa salam
annana hine kama Aha. o hine de ya to Naam. islamu bala kabalo bi Aha. herela kafiru bala kabalo Ah. herela minu nyero ko ni shite tiya be bala kabalo herela Allahu akbar. nga alhamdulillah Naam. ala kira muhammad alayhi salam Wa salam. adona jiye yoro la Aha. foyite ne lafiyate Allahu akbar. o de ko so ngo me ala kira fi andala Naam. ka sura masabati dusukuna Ah. o ko so ngo gele mabba Naam. anga sege masaka ba Naam. anga hashidiya masaka ba Ah. amanga dabali jugu ken masaka ba Naam. am masaka ba nyonyinina Ah. ala kira kanu de bandala me amadu dusukuna Allahu akbar ne tiɲɛ. na ala kira kanu sabatira dusukuna ibike jiye be fe Allahu akbar ne tiɲɛ. bari Allah taala ko kama kira cika ke foye fo hine ko Kosɛbɛ. o de ko so cew nana Naam. uyu sogo ala kira muhammad alayhi salam na Wa salam. khalifa Naam. Sheikh Abdul Qadir Jilani Aidara. afade to ko shufi Musa Sufi Musa. na fara ko shufi dure bishin arasa di Walai. na arasa ko ni gara shufi yayi Naam. ya rabu marle ko nakin nabi nyoni Ko malik me ka kira ide. ha Kosɛbɛ. me arasa te Ayi. ala nye sranye Ah. ani ala don Naam. ani ala dana da man Allahu akbar. Nin de don. terima fam Kojugu. shufi ka arasa mania Naam. abi soro sira min fe Aha. ne shufi bi kungo kono Naam. ma min bana dugula ka ba muso la ka ba dewna ka ba je here duma na ka yelma kungo kono Naam. lamu ti bolo e muru ti bolo e sizo ti bolo ka kunzigi tige Kosɛbɛ. ne kile bi bo ka bi Naam. kalo bina kata sa mina kata kunzigi ti tige ja ko abra bi janya ka jigi koni Ne tiɲɛ. A bɛ tiɲɛ. o ne kunzigi bi janya bi to ka moro pen ti bolo ka pen Kosɛbɛ. e yɛrɛ hakili yɛrɛ tɛ kunzigi la bari i ɲɛ tɛ foyi la fo ala kɔ Walai. Ne tiɲɛ. n'i bɛ kungo kɔnɔ kunzigi bi janya fa bi bɔn kɔ kan Kosɛbɛ. ala kira muhammad alayhi salam de sufi bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye Allahu akbar. Muhammadu yɛrɛ. Aha. Allahu akbar. kalifa kɔngɔ ala kira tun bɛ kɔngɔ muɲu Naam. ka sabali kɔngɔ kan Naam. fa tun bɛ kabakuru ta k'a siri a kɔnɔbara la ka fini jigin a kan mun kosɔn sahabaw kana dɔn ko kira bɛ ka ala kira digi Allahu akbar. Muhammadu. kɔngɔ b'ale la minɛko b'a la Naam. mɛ ale bɛ ka kɔngɔtɔw hami Allahu akbar. a bɛ fɔ o de ma ko sufi Ah. nka malobɔrɛ mana sabali naani bɔ i ka so ka ban Naa. e jigi da mɛ fɛn wɛrɛ ka min da ala ye dɛ Bɔ sa kuma dɔ la koyi. ah nka nin bɛɛ kɔfɛ Ah. ko an kana sigi ka ala wele Aha. ko ne fɛn o fɛn nana ko ala Naa. ne fɛn o fɛn nana ala Namu. mɛ ne jiminɔgɔ y'ale yɛrɛ sɔrɔ ka ban dɔrɔn a bɛ boli ka si fiɲɛ ma Walai. firiko tɛ bɛɛ ka so bi Kosɛbɛ kɛ. ka ji kɛ bidonni na o ma ɲa Ah. fo ka tila ka labana Namu. k'a kɛ manani kɔnɔ k'a datugu ko mun kosɔn n ka se ka teliya kuma don Walai. ne kɔngɔ y'i minɛ sisan Naa. i mago bɛ jɔ mun na Ah. dumuni Kosɛbɛ kɛ. ka ala to yen Allahu akbar. an ka ala minɛ Naam. nka an ka fɛn wɛrɛ fara ala kan o de bɛ ala yɛrɛ sɔrɔ Allahu akbar. n'i sira k'a fɔ la ilaha illallah Ah. ka si k'a fɔ la ilaha illallah Naa. n'i ma muhamadu rasulullahi fɔ dɔnkili gansan don ala mako foyi t'a la Kosɛbɛ a ma dafa. ala taala ye ala kira kanu Naam. ala kira fama kaliwa don k'a ɲini Ayi. a ba ma ba dumuni na k'o de y'a to ala y'a kɛ kira ye Abada abada. ala kira yɛrɛ mana dugumakolo kan Ah. ko a ye foyi kɛ k'o de jara ala ye o kosɔn ala y'a kɛ kira laban ye Allahu akbar ne tiɲɛ. n'ala taala ye jɔn min kanu kaba kanu banna Kosɛbɛ. nka an ko k'an ka adamaden kanu Naam. ka taa ka juguman de fɔ maaw ye k'a ka ɲuman dogo Ayiwa. kalifa ala kira yɛrɛ de tun bɛ nin dugawu kɛ su ni tile ye Allahu akbar. ala n b'a ɲini fɛ Naam. ne kisi jɛɲɔgɔn tɔɔrɔ ma minnu bɛ ne ka ɲuman dogo k'an ka juguman bange Allahu akbar. wa jɛɲɔgɔnya tɔ de laban b'o la bi Kosɛbɛ. an bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ Aha. nka dusukun ma se ka kɛ kelen ye Kosɛbɛ. e yɛrɛ b'a la ka hɔrɔnma sɔrɔ maa min fɛ Naam. tuma dɔ e bɛ fɛ sisan ala k'o bɔ hɛrɛ in na k'a di e ma Allahu akbar. k'a sɔrɔ e ma dɔn ko ala k'a di nin ma o k'a di ma o de ye hɛrɛ ye tuma dɔ ka tɛmɛ hali e k'a tigiya kɛ kan Allahu akbar. bonya dɔ bɛ yen n'ala y'a d'i ma Naam. ala y'i bila kunangoya minɛ de kɔnɔ Allahu akbar. bɛɛ tɛ se bonya kɔrɔ dɛ Ayi bɛɛ tɛ se. ala de b'a dɔn Naam. maa min ni bonya ka kan don min a b'a d'o ma Kosɛbɛ ne tiɲɛ. tari ma faamu Kojugu. Sheikh Abdul Qadir Jilani fa ala tun y'a kɛ setigiba Ayiwa. Faama. ale ye so jɔ fo ka kɛ étage Naam. yarɔ e kɔni hakili la ko étage dɔ de daminɛ na bi Kosɛbɛ kɛ. ah Ah. ka so jɔ Naam. k'a labɛn Naam.
fo ka kɔnɔna pare k'a ɲɛ i n'a fɔ i b'a faamu cogo min Allahu akbar. don do a ka sokɔnɔna damu ka bon sokɔnɔna lafiyalen don Naam. funteni nana kɛ dɔɔni Naam. i n'a fɔ an b'a la ka don waati kɔnɔ sisan balimakɛ Naam. nin kɛnɛ nin sigili Ah. o bi jɔn kisi Alahu taala ka tɔɔrɔ ma Allahu akbar. Afofana. nin kɛnɛ sanga nin kelen sigili Naam. i ka sanba kelen Ala bato minɛnen i tɛ se ka nin baraji sɔrɔ fiyewu Allahu akbar. karamɔgɔw bi yan Naam. a bɛ Ala kira Muhamadu alayhi salamu kuma nɔ na Wasalim. ko ka sigi seconde kelen miniti kelen ma fɔ dɛ Ah. seconde kelen Naam. ka dɔnnibaa ɲɛda lajɛ Naam. ne hinɛ ni makari ni kanu filɛli ye ka taa Alahu taala ma Ah. kalifa ko a baraji ka bon Naam. Alahu taala yɔrɔ ka tɛmɛ i ka sanba kelen Ala bato kan Allahu akbar. Ha. dɔnnibaa hakika sigilen filɛ an cɛ ma yan Wassabe. dɔnnibaa lakika sigilen filɛ nin ye Naam. wa an kɔfɛla bɛɛ fan bɛ dɔnnibaw de la Wassabe. karamɔgɔ Amadu ni karamɔgɔ Alimami b'an kɔfɛ Naam. tarima faamu Kojugu. kalifa Naam. ka sigi ka ninnu ɲɛda lajɛ dama Naam. Ala bi jɔn kisi a kama lahara jɔ don Allahu akbar. Ha. jama ka ca su in na tiɲɛ do koyi nka funteni sen b'a la dɛ Wallahi. han Kojugu. caman ka sokɔnɔna de ka kala sisan Wallahi. ne kilimu tɛ fɛ n'i ka ventilateur dayɛlɛ a bɛ kɛ komi i ka wuli ka ji soli ka k'a ka kuma dɔw Wallahi. han Amano. ɲɔnɛ ne fɔ nɛnɛ don sisan Ah. i tun bɛ Ala yɛrɛ kanu ɲɔgɔn ɲuman yɛrɛ yɛrɛ de dɔn Allahu akbar. Eti. silamɛw anw tɛ se ka kɛ Ala fɛ Naam. f'an ka ni degun Alahu taala ye Wassabe. wa an tɛ Ala sɔrɔ Naam. f'an ka sɛgɛn ka Alahu taala ɲini Allahu akbar. Eti. mais an ko k'an ka Ala sɔrɔ lafiya la o tɛ ɲɛ o Ayi utala. Ala kira ka sahabaw tun bɛ bɔ u ka so k'u bɛ taa seli misiri la Naam. n'a dɔw sera misiri da la u b'u ka duloki de bɔ k'u tinda joli jɔsi ka don misiri kɔnɔ ka seli Allahu akbar. Ha. mais n'i ko i bɛ wajuli kɛ ha karamɔgɔ ne bɛ nin waati in na dɛ an tɛ nin waati in bɔ a ma Aha. han Naam. mais o bɛɛ kɔfɛ dangaden dɔ kɛ mɛ han ko an ma sera janɛmɛ ye ko janɛmɛ kɔnɔ don kun de ye ko nɛnɛ ka bɔ i la ye Aha. Ala ka n'i don balimakɛ Wallahi. walahi e ma dɔn ko frigo sadiri frigo bi Alahu taala bolo janɛmɛ kɔnɔ sumaya la Naam. n'i don o kɔnɔ i bɛ tasuma kanu k'ale Ala k'i don frigo in kɔnɔ ye Allahu akbar. Ha. an karamɔgɔ sigilen bi yan Ala kira Muhamadu alayhi salamu ko janɛmɛ bi ninakili ko fila de kɛ san kɔnɔ Naam. Ina biligo fla. mais ni sadiri ne kelen ye perdi sisan dɔrɔn i bɛ taa mini Ayiwa namu. kalifa Naam. e bɛ ka fiɲɛ minɛ cogo min n'a jɔra sisan seconde kelen i bɛ taa yɔrɔ dɔ la Ala ta kiyama kɛ. Tɔgɔ man di. kana sira k'o fɔ sa Naam. terima faamu Kojugu. mais Ala kira ko san mun bɛ bɛɛ janɛmɛ bi ninakili ko fila dama de kɛ Allahu akbar. ko a ka ninakili ko fɔlɔ Naam. k'o ye fo nɛnɛ ye Ei, nene. mais o bɛɛ kɔfɛ Ah. e kɛmɛ ko Ala ka nɛɛma caman suru an kan Naam. n'i b'i bolo ja Alahu taala ye Ala deli nɛɛma na Naam. ko i ni min ka kan Alahu taala k'o d'i ma Wassabe. nɛɛma dɔw bɛ yen n'Ala y'a di jɔn ma dɔrɔn i tɛ se k'Ala bato bilen Allahu akbar. han Naam. maa min bɛ se ka Ah. wari caman to a kun Naam. k'a dalen to kilimu kɔrɔ ka wuli ka bɔ o kɔrɔ Aha. kalifa k'a bɛ taa seliji ta Naam. ka na jɔ ko fila seli Alahu taala ye su fɛ Aha. fo limana jɔn ta mɔgɔ ka dɔgɔ dɛ Ayi ka dɔgɔ. Wassabe. Sheikh Abdul Qadir Jilani fa bɔra so kɔnɔ Aha. funteni bonyani a ka so kɔnɔ Naam. ko a bɛ n'i da ka so sanfɛ a bɛ na fiɲɛ sama dɔɔni Aha. tile fɛ Naam. Ala bɛ fɛ ka waju adamaden Aha. n'i fara dɔrɔn i bɛ girindi de Wassabe. Lafiya ye. Namu. tiɲɛ tɛ Kojugu. Ala k'an lafiya Amina ya Rabbi. silamɛw a y'a fɔ ko ami dɛ Amina ya Rabbi. lafiya ka da bɛɛ ye hali n'a ma amina laminɛ bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye yanni sini cɛ Wassabe ka ca. n'a fɔra Ala k'i lafiya i t'a fɔ ko ami Amina ya Rabbi. terima faamu Kojugu. tile gɔndirindirindiri Naam. Ala b'a fɛ ka Sheikh Abdul Qadir Jilani Ala bɛ fɛ k'a fa k'a waju Ah. Ala bɛ fɛ k'a sɔn kodɔn na Naam. k'a sɔrɔ a ma kɛ ne kɛlɛ ye Allahu akbar. mais karamɔgɔ ka t'i sigi arajo la walima télé i n'an ka débat kɛ ne min ma sɔn silamɛya sera débat ma wa Ayi a t'o kun bɔ. n ko n'i kɛtɔ ka kɛlɛ kɛ débat nɔfɛ hali bi bɛ kalo de kan Wallahi i t'a ɲɛdɔn de. i ye débat jalen maa o maa ye Naam. silamɛya tɔgɔ la Naam. wallahi a bɛ place ɲini de n tɛ Ala ko tɛ Kuma de ka d'a ye. Naam. Ala ko ma se débat ma o Ayi a t'o bɔ. maliyɛn bɛɛ de b'i tugu Naam. bɛɛ mago bɛ diɲɛ de la k'a ɲini Ah. ɲɔ tɛ Naam. maliyɛn bɛɛ y'a dɔn ko min ye sira ye bi Wallahi. maliyɛn bɛɛ b'a dɔn O ye tiɲɛ ye. an bolila yan ka fa bɛ boli ka taama karamɔgɔw kɔ su ni tile an bɛ karamɔgɔw nɔfɛ Naam. mais Ala yɛrɛ nana wulibali don karamɔgɔw da k'u k'a fɔ ten sa ko kunfinw sɛgɛnna Ala wulibali. ha
namu e o don ay janga chokoroba koro minun temena mali ngona jawlu de me chenka Allahu akbar ha na karamogo chokoroba koro minun temena mali kono billahi wulu de me chenka ja Allahu akbar kadriya na tijaniya na kadriya tijaniya wal mashazaliya ay chew balula ni torika nunu ne kono kasaka o sebe me kle gondre ndre fe mo chaara de wallahi me bi ala e chen do abeda ku kala si Allahu akbar fo kana ton do fara nyonga bi ko gurukuma ko chorbo me sira ko minga ko deme aywa ango ja chorbo tay ne kunye chen o sebe wa chorbo me mungo ode ala kira koy ode manyuman koy wa mi bolo ka mi saudika aywa fofana ni ya me mauma da ko manyuman go te chen ngo fa mayindi wallahi mabo man namu wallahi fa mayindi o sebe kaburu ya zura mai ha anti ta mo ga kaburu la afama donne dore kay shesho ya ko quartier kono aywa afaya shibele jere ka quartier kono ati fo yinya fo mo dabali wal ma mo nyini aywa mo korofo wal ma mo java naam no choroba sugu sarani mi frati kati sigo kaburu kuna hal ni alap mini do dalala ba to chen bulu ante ziyara namu ngaye ka dunyar la kaburu do kono aywa nyalila kabi kaburu damene na kaburu damene nay fo ka tabla kaburu kuna ben dugunguru abe adama di ngani do na kaburu kono e bisinga masabe ni malangolo donti Allahu akbar o bidon sulale wallahi abe manyana mo la to ma be chulati Allahu akbar kalifa ibisra de klele te kata gun kaburu do la ni sira e do sira bi bae biu sira warati aywa abe mo ne fiye ko ne kaburu tigi mi ka to duguma koloka ay hakli to alala ka ala ka dawn sako ka hakli to ala kirala ala kira ko abe min va kero fe kira bana mina banu Allahu akbar ala taala e ko to mawma balole nyana e sale ko fe nala ma ko to e kama ala de ijaba Allahu akbar manyuma ndona ne munye na o de mauludu ke wasaba wajulu dona mauludu de labi aywa none mauludu ke ba koro be bama koya wasaba ulu pme mauludu do burda kalani ni buni hibu kalani namu wal mane mauludu susira ka dumini bato be ka di mo ma ku ka du Allahu u sego e duomi obo kanyo yeni sanwarache na me ala ko ere fendo ala kira ko e femi na bi daele kata dongodo ala bi ko kura di jigi mo kono ko na ya kata be nyanoi Allahu akbar fofana kabi mauludu be ke blongono ka bo blongono nana namu kana sigi kare kono ka bo kare kono nana e ka bama ko bolonda tere do fo ko fo mauludu su ko min difa ala pere bi fa hali kare kono no mauludu su temezrati wasaba eta do ko e fanyumanyi wallahi ne tele mo ko ka dalu do ma mauludu ko la dalu ti di mama mauludu ko la aywa dalu mimmi di naam ala kira yere de aka dalu yi Allahu akbar anga ala kira laje dro nanya ala kira laje were de dalu yi aywa kalfa oluto yi aywa anga ndenge min di meni ala ya ningra mo so nyina kuyi lanu ngano so ngana namu akana ke nyina ko anda du de ngwanya de kramo ga flanu mi wasaba ke terima famu aywa inyete mo ko de ay nyanda ala kambe sababa mo amina ya rabbi mauludu dalu naam o de ala kira yere jugu Allahu akbar ayra jugu Allahu akbar karamo ba la kale dungudu ko dundo ko sahaba do taramba aisha tu nyinga naam ko kala kira jugu fo ale aywa ajugu ko amba aisha tu ko ala kira jugu de kunye qur'ane Allahu akbar ambal ma do yo famu ko jugu olu yoru sina ka qur'ane ta ku to kati no yo kal ligi nay e fe biti kungulo fe Allahu akbar ayote ay ote ala kira muhammad alayhi salam a jugu kiye qur'ane ala kira mauludu ke naam ka ko ala kira nani ala taala mauludu ke ka ko ala kira nani ala ka meleka wi mauludu ke aywa ka ko ala kira nani kira mana nabi nyuma mana fo be mauludu ke duguma kolo kay Allahu akbar yo gere ala kira muhammad alayhi salam wasalim ala taala de ko khatimin nabiyina wa imamil mursalin ko muhammadu naam akira nabi nyuma nyemo koy kabba kana ke cido mbele jele ka almami ala kira muhammad alayhi salam nabi nyuma kundo ala yere de ale jogodu ni ki kallamo kai ala taala kallamo kai tay
ni ki bi se mɔgɔ labɛn na Alahu Taala de bi se mɔgɔ labɛn na ka tɛmɛ bɛɛ kan kosɛbɛ Alahu Taala de alakira jogo do ka alakira yɛrɛ de labɛn k'a dilan Allahu akbar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam a ka ɲɛnamaya bɛɛ naam tɛnɛ ma tɛmɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ alakira ka kodɔn na ko a ma tɛnɛ min su Allahu akbar tuma dɔ san kɔnɔ anw da ye siɲɛ kelen ye naam an bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mawuludu kɛ kosɛbɛ walima kalo kɔnɔ siɲɛ kelen naam an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka dugawu kɛ ko mawuludu kosɛbɛ mais Alahu Taala ko kabi alakira mana ko ale Alahu Taala b'a la ka mawuludu kɛ Allahu akbar ko ale Alahu Taala n'a ka mɛlɛkɛw b'a la ka mawuludu kɛ wa maa ɲumanw nana ka mawuludu kɛ hali bi o maa ɲuman bɔnzɔnw de b'a la ka mawuludu kɛ kosɛbɛ Alahu Taala ka mawuludu kɛ Alahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ a ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kosɛbɛ Alahu Taala ko k'i ka don ale masa bilibili bayi ko ale n'a ka mɛlɛkɛ baw mɛlɛkɛ minnu ka bon ne dafu t'u ka bonya ayiwa mɛlɛkɛ min ka ca ni Alahu Taala yɛrɛ tɛ dafɛn foyi tɛ k'i bɛ Ala ka mɛlɛkɛ da dɔn kosɛbɛ mais Alahu Taala ko ale n'o mɛlɛkɛ caman bayi a n'o mɛlɛkɛ bilibili bayi Ala ma do fɔ dɛ a m'a fɔ k'an y'a daminɛ nin don in wa a m'a fɔ k'an bɛna dabila nin don in a ma heure fɔ a ma minute fɔ a ma seconde fɔ e kan min bɛ alakira dɔn ka tɛmɛ e kan wa min ye alakira fɔ ka tɛmɛ e kan e ta kɔni bɛ kɛ ka tɛmɛ o ka sira de fɛ n ko an bɛ alakira ka sanayɛlɛ kalo de la alakira Muhamadu alayhi salamu ani nabilahi Musa bi ɲɔgɔn ye don min Zelizana misiriba la Baitul Maqdis la nabilahi Musa de ko ten ko Muhamadu min bɛ kɔfɛ an ɲɛ k'e de don wa alakira Muhamadu alayhi salamu ko Musa ma k'ale Muhamadu don a ko Muhamadu e wasara Alahu Taala yɛrɛ ka sigi ko ale bɛ baara kɛ e ye alakira ko Alahu Taala ko an ka seli Ala ko ale tɛ seli ko ye jɔnw ka baara ye a ko an ka sun Alahu Taala ko ale tɛ sun ko ye jɔn baara ye Ala ko an ka hiji Ala ko ale tɛ hiji ko ye jɔn baara ye a ko an ka jaga bɔ Alahu Taala ko ale tɛ jaga bɔ ko ye jɔn baara ye kama sɔrɔ Alahu Taala ye fɛn dɔ k'anw ka wajibi ye ko n'an m'o kɛ ko ale bɛ ban anw na mais Alahu Taala yɛrɛ ye fɛn dɔ k'a yɛrɛ ka wajibi ye n'ale m'o kɛ ko ale yɛrɛ bɛ ɲugun a ka fanga na kalifa e y'o dɔn wa salatu ala nabi wallahi Sheikh Ahmad Tijani nunu ye cɛw dan ne salatu di ka cɛw dan ne sufɛ nafila seli wallahi ka cɛw dan ne kuranɛ kalan su mais an ko an ka si ka sunɔgɔ ne dugu jɛra ka tila ka taa an sigi gɛrɛn na cɛ ko ma se ka sunɔgɔ sɔrɔ o di fɛ i ye maa o maa sigilen gɛrɛn na ko an ma sunɔgɔ nafila seli fɛ bilahi su bɛɛ de kɛ sunɔgɔ la ne maa min sira i ɲɛna Ala kama ne dugu jɛra Ala de b'i kofɔ mɔgɔw ye mais e ka si ɲɛna ka tila ka t'o fɔ mɔgɔw ye fɛn maa ma kɛ Ala kama kalifa Alahu Taala ko ale n'a ka mɛlɛkɛw k'u bɛ salatu kɛ nabi in kan Alahu Taala ko wa maa minnu limaniyalen don ko a ye na fara ni Alahu Taala ni n ka mɛlɛkɛw kan an ka jɛ ka sɔli nabi in kan alakira Muhamadu alayhi salamu n'i bɛ fɛ ka Alahu Taala dɔn lahara ka n'i jigi da seli kan ka taa n'i bɛ fɛ ka Alahu Taala dɔn lahara ka n'i jigi da sun kan ka taa ka n'i jigi da hiji kan i ka n'i jigi da i ka jaga kan ka taa kalifa i jigi ɲɛ salatu ka taa lahara bilahi baraji tɛ se ka jɔ i ye lahara Alahu Taala ka tɔn maa min ma dɔ la e bɛ kisi ya wa Alahu Taala ka tɔn de ye salatu tɔn ye baara foyi tɛ Alahu Taala n'a ka mɛlɛkɛw la waati bɛɛ u sigilen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Tijaniya walima Kadiriya u b'a kɛ cogo min ka fara ɲɔgɔn kan ka fini jɛman bila u ni ɲɔgɔn cɛ ka salatu caman gosi Ala kira kan Alahu Taala n'a ka mɛlɛkɛw ka baara de bɛ mɛn nin ma u tɛ seli u tɛ sun dumuni t'a la baara jigi t'a la foyi tɛ yen fo ka salatu kɛ ka taa Ala kira kan Ala k'an bɛɛ sababa ma silamɛw n bɛna micro di n karamɔgɔ ma ale bɛ
dakuruɲɛ fila kɛ ka dugawu kɛ o tuma bɛɛ bɛ sɔrɔ ka dugawu da o kan an b'an yɛrɛ ɲini ka ala deli ala ka san wɛrɛ biɲɔgɔn jira n na ala kɛra hɔrɔma kosɔn sɔrɔ ala rasuli an ɲini ala fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an na aw kunnadiya san wɛrɛ biɲɔgɔn dɔ ya rabbi ala k'a jira an na maa minnu ye kɛnɛ sankɔrɔta ya rabbi ala k'an na aw kɔrɔta minnu y'a dɛmɛ ya rabbi ala k'an na aw dɛmɛ balima minnu bɔra yɔrɔ jan kana fara an kan ya rabbi ala k'aw bɛɛ ɲuman don ala k'o k'a ka ala ya bonya kosɔn ani bidon barika sɔli ala muhammed mɛ Haidara fo fɔlɔ a n'a ka jamakulu min y'a se yan wallahi Usmani Sherifu Madani Haidara dugawu k'an ye nka Haidara foli b'i ye i ni ce i n'i ka jamakulu bɛɛ keleso bɛɛ a bɛɛ ko a bɛɛ o tɛmɛlen kɔfɛ an bilasiralibagaw an lamɛnbagaw kin Mali yɛrɛ ala ka Mali ɲɛsuma amina ya rabbi ala ka barika don Mali la koyi amina ya rabbi wallahi ala ka barika don Mali la ala k'an kisi wa ala ka Mali jugu ya rabbi ala ka Mali kisi a tɔɔrɔ ma amina ya rabbi o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛna n ka dugawu kɛ n ka bamanankan na ayiwa bamanankan cɛ o cɛ ni muso o muso bɛ yan ni ma fɛn wɛrɛw b'an cɛ la min tɛ adamaden ye wallahi sabula dɔɔnibaga bi yan wallahi wallahi a b'o dɔn ne b'o dɔn nka ala hinɛ i ka jɔnw na n'a y'i ja o kɛ ne la i ka hinɛ tɔw la wallahi wa i dun bɛ se k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka hinɛ an bɛɛ la a kɛ i ka ala kira kosɔn kanu min b'i n'a cɛ a kɛ a kosɔn i ka hinɛ anw na ala an bɛ se ka mun fɔ e ye e ma min k'an ye e sara bɛ min Amadu kosɔn hinɛ anw bɛɛ la yan amina ya rabbi ala kira kosɔn an ka laɲini sabati amina ya rabbi ala kira kosɔn limaniya di an yɛrɛ ma amina ya rabbi ala kira kosɔn sabali ani muɲu di an ma amina ya rabbi ala kira kosɔn i k'an kisi amina ya rabbi min dogolen nin min kɔnɔ ani min bɛ min kɔnɔ kɛnɛma ala k'an bɛɛ ka laɲini sabati amina ya rabbi n'a sɔrɔ hɔrɔma dɔ bɛ e ni ala kira cɛ ka tila ka hɔrɔma dɔ kɛ ni Sheikh Abdul Qadir Jilani y'o kɛ ayiwa wallahi n y'a ɲini e ala subhanahu wa ta'ala fɛ jɔn jɔn ŋaniya jɛlen n'o yan n'a ka laɲini finman n'a jɛman ye ala an mako dilan amina ya rabbi an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔ ala k'u minɛ an karamɔgɔ min kɛra nin ko sababu ye n'o ye a Sheikh Ibrahim Fofana ye a n'a ka kalandenw a n'a a nɔfɛtuguba bɛɛ lajɛlen san wɛrɛ ta ala k'a yira an n'u bɛɛ lajɛlen na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ay bonne ne gramo goje mina kuma wili balila be manga